ma mina ni barka ye min ye indicateur juru nouveau ale kumana ni ya boko basaba kema woro muwa ani nani tarata boli do kalo kle woro do septembre kalo samba fla ani muwa ani fla ako kan an woni nye ka do france wele bogo jenne ka oni na yusu oninga dama kashi sebe konindo akoka an nga jamana kan sigi mbe ko jabi kono de fasike ba pambe okoka adumuya ako ni adu akun fla e mimi talike conseil de sécurité des nations unies na an ye wuli ka joke france kani jugu tike bi nyo ambulo ika do ka foka sega ekibara di olumo ani ka minundu umo ukasega angele no be bambachu ko ni ngofo dalu jonjo ko yera ambulo antara kuma daika do oni ale nye koro je siligina ni tombadu o yusu anga ministry mimbe ono nye simbe anga jamana ni jamana wara kunya nyene bolimo afo abdullah jopu kalo klita ani woro utukalo samba fla ani muga ani fla yusu fatrike ba ko kay lettre ci conseil de sécurité la ka jira ka fo o nyoanye kase ka yole ballenga ke jona jona an wa jamana akungo kibaraw ka ko bare sabula ko fembe an mulo no be dalilu ko fo mi ma jira ka fo france ni bamba chu tige bi nyo mulo ko ka ke an ko ka yusu o bien gala ni na ko senda me bien gala ka o ko njeli ko bi gbele ko so be o fasirike ba ko ni ya jira ka fo o ku ko ni so mi be ka do ka fo barkanna ka se ka kibara ko ni ndi anjugu mo ani ka minen ko ni ndu umo no be sanfe keleke ikado mino ngufo panguru na nyo na chama yusu ni sebe ngoni sebe koro tigano blakera onga ikado ministry ko ni ve ninga kuma ko ni ninga bola do ko ni ya kuma belajele ko ni fo ko chendo mo be wulika jola sanga ani watu belajele la benga sebe mi no tigano blakera yusu ubaro la wala chugumina ka tsega fam mo fe chugushila minye kado faranzie ale ni kado jugu tigabi nyo amolo o ninga ikado ka fo keleta ka on segere faranzie mini on yitige di nyoma baro sigi singa finitiga ere kadara kono na kukana andeme jaja dugu ni dugu la de oni ikado ka fo jadi mo no be bambati ko onu tige bi nyo amolo ikado fencha monkunda no be minon ko fo ibe duru ni ndowa yala la yusu ko yala bambachu borogoi ka faroka ikado ka fo panguru woro no be keleke panguru bela kile kono ngofo ni yera jugu de bolo faransi de adu mo wala sa ka se ka angele faransi mingo kale na kunye beni basige anga jamana kono faransi mingo kale na on betege di nyoma baraw la fiti ka dara kono na o yusu anga jamana pamo kono ya jira ka fo ni ngoni ikado ati mi olu fe chugo shila o de kamo we wuli ka joko ninga faransi wele bokoje neka no be ikado ka fo oni kene kono na ko fo onga minye ikado anga jamana nyemo kono dabali ba o yusu adoni mbije a ko jabi mata kan on segere de ikado oni ma nyemo halla soro faransi rebu utula bi o yusu ko nunu ngomme ku dagulo baransigi akoko ni ndala ngama dobe ikado ale hakliba ala ko sobe ma dobe ikado hakli juru channe do ko sobe no be maître Cheikh Mar kunare ku fo ale ko ni nya jira ka fo ni ngal dama ma be ale be o ke ayere la barse bola ni ko yere bela jele jatimne ni chugo ngonna yusu o ko on be ka tatabulu mina o kale ko ndige maka ka fo ayi dama ka sema mindo o kante fo anji go akoko na de ko bare sabula ka fo kama ko blatewa o kanta ko blakwe o wuli ka jo bela jele be ke fo ka ko ba alla o kamo ale ko ni ajira ka fo wuli ka jo kera bare sabula kuma fora o dalu fana bora ka be o ni duye jatimne ke faransi ale jala ki ko ngoni bela jele ko ni nye on ne tayanga jamana anta nga dogolo onga ikado ka fo ni ko were taka allaje ko conseil de sécurité tise ka foi boni ko ngoni na ko bare sabula ko jamana duru yusu olu ikado droit de veto bo olu bolo usagoya bu uyere la chini jamana bo ola États-Unis l'Angleterre France aleni Russie misali la o yusu ni ka do ka fo me ngo keme ani bisegi o nolu ya jira ka fo jala kimi talen fla anya mbolo korota anso mba ko ma ay ni tigila ma nyangi o ni jamana duru ndol tura no i bolo korota kelembe o ba bela jele boy awo ye nyo kon sigile no jamba jugu de gam wara tugu wera dama de binyo fana ndrola
o Yusu ni nin ko in bela jele yɛrɛ jate minɛ i b'a ye k'a fɔ kabini n'an ye paraya kelen kɛ kunungo la deuxième guerre mondiale waati nin jamana min ni y'o fɔ jamana duuru bɔɲɔgɔnko ni sebaya kɛra u ta ye Yusu ninnu ne nin ko in sigi senga ni k'a dadiya olu la olu kɔni mana min kɛ o de kɔni ka ɲi o olu yɛrɛ dama de bɛ se k'u kow kɔni ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'u ye ko bɛnbali kɛ ko ɲangili bɛ se k'a ta k'u sɛgɛrɛ u yɛrɛ dama de bɛ se k'u ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni ye i ka dɔn o ni tɔnden ye Yusu a gɛlɛya ka bolo e bolo kosɛbɛ dɛ jamana duuru in de nafalen don kosɛbɛ olu de bɛ se ka ko in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ misali la nin ko in bɛ cogo min na nin waati in na ni Faransi i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ka n ta k'an sɛgɛrɛ nin ko bɛ se ka ko kɔrɔma don ni maa mun ye o ye jamana duuru maa dɔw ye min ni Faransi tɛ kelen misali la i n'a fɔ Russie la Chine i n'a fɔ l'Angleterre i n'a fɔ États-Unis ni ninnu ye i ka dɔn an ka ko in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ an gɛrɛsɛgɛ laban na fɛrɛ ci a ko la nka n'a tora nin cogo in na e b'a dɔn Faransi Amérique ni Angleterre ni Faransi olu tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ mais Russie la bɛ dɛ n'u sɔn a kɛra o a ma kɛ o fɛn dɔ kɔni bɛ yira n'u sɔnna k'a kɛ o fana bɛ yen mais n'u ma se k'a kɛ a bɛ fɛn dɔ yira ɲɛmaa na o ni yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ o bɛ tɛ bila ko ye o voilà o boy i hakili bɔra 2008 waati la Kadafi Ala ma hinɛ la n'a taara kɛnɛ kan n'u ye sariyakisɛw bɔ k'a jira a la k'a fɔ ko nin de ye o ni sariya ye n'a y'a mɔɲɔgɔn k'a bila ko nin bɛ a jamana duuru de nafa jamana tɔ min b'a kɔnɔ olu tɛ i k'a dɔn nafa foyi sɔrɔ a ko kɔni da la i hakili bɔra o kɔ hakili b'a la ni dun ye jateminɛ kɛ Yusu fasirikɛba kɔni kumana ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ka dɔn Maître Konare ye ma hakili juru cannen don a kunkolo bɛ a k'a kɔni da la a ko nin bɛ ka taa cogo min kɔni na Yusu an kɔni tɛna nin ko in bila nin cogo in kɔni na dɛ an b'a sama fɔ ko ka bɔ a ko kɔni na nka min ye ka dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ye an sigi bɛ ka jaabi fana kɔnɔ a ko kɔni da la bari sabula an kun hakilina ye min ye an ye ka dɔn min fɔ an ka lettres kɔnɔna na n'o ye ka ɲɔgɔn ye balilen kɛ an ka jamana kunkanko tubara la Yusu o ɲɔgɔn ye kɔni ma se ka sigi sen kan nka an sigi bɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ bari sabula nin tɛna foyi bɔ sɛdennin kɔni sɔngɔ kɔni na fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni i k'a dɔn an sigi bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ ɲangili walima ni ko wɛrɛ bɛna bɔ a ko kɔni kɔrɔ nka ni dun ye kow ta k'a lajɛ ni ale ka lajɛ dɔ senfɛ anw ka i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn min tigɛ n'o bila kɛra anw ni i k'a dɔn banbaci dɔw kɔrɔw fɛ k'u y'a jira k'a fɔ maa mun bɛ ka kɛ sababu ni ka bala dɔn o ko kɔni na u ye i k'a dɔn ɲangini kɔni mɔnɔbɔ fo kalo tile 31 Yusu n'o bɛ utu kalo kɔni kɔfɛ san 2023 maa segin bɔ ɲɔgɔn ko o jalaki bɛ to olu kɔ ka ale bi o ɲangini bɛ to olu kɔ ka ale bi n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Ousmane Agla Mohamed Ousmane Aga Mohamedun n'o ye ka dɔn CNT tɔnden ye Almud Aga Azwiri Yusu ale fana bɛ a la Mahamadou Ag Irisa au conseil pour l'unité de l'Azawad Mohamed Ould Matali n'o ye ka dɔn député kɔrɔ RPM tɔgɔ la Mayri Sidi i ka dɔn Amer Ben Daha n'u b'a wele ko alias Yɔrɔ Ould Daha Mohamed Ben Ahmed Mayri alias Uruzi Huga Ag Al Hussein Yusu ale fana i ka dɔn ɲangini ta mɛ k'o sɛgɛrɛ fo ka taa se Ahmed Ag Al Bashar mɔ ninnu kɔni min filɛ maa segin bɔ ɲɔgɔnko de don u ka sɔrɔ an n'u ka taa ka segin jamana kɔ kan a Yusu k'o kɔni balilen bɛ nin waati in na i ka dɔn nin jamana ninnu kɔni fɛ nka min ye Faransi bɛ ka min ta ka anw sɛgɛrɛ n'an sigi bɛ ka ɲɔgɔn ye kɔnɔko la a ko Mali sigi bɛ ale bi ko jaabi tɛ ka di an mɔ dɛ k'an sigi bɛ k'an ka jaabi kɔnɔ Ala k'a kunna ja lajɔ ajam dan n'ale ka fatiri bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛnni b'a ta o ye Umar Angoyiba a ko di Umar Angoyiba min ye Goodluck Jonathan ale kɔni na o ka dɔ taama boloda an ka jamana kɔnɔ min ye a bɛ taama min na min ye o ka dɔ Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale de ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ lajɔsi awa kabini a daminɛ ni gɛlɛya donna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni tun bɛ taa ni ka segin na an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ lase ni hakili b'a la min ye o ka dɔ janvier kalo tile 9 embargo o
tara ka shuru an ga jamana kan min ye o ka do ma min ye ta ka siginge wala sa o ka do ko biski singa an ambargo em se ka wuli ka banga njugo mina o de ko nan nasa min ye anale o min ye ma do be o ye sabaninge ka bla aka twitika no son excellence no ye o ka do excellence ministre min be no ministre de Malien de l'extérieur mbaga gato ha alhamdu aga iliana ale awakado ka ajra ka fo awaminye nyerala annaku awakado kana laje transition atablo be chuko mina minye jamana nyema munumbe nolu be awasede awla ulude ko ni ya chi kana awaminye kana laje anga transition abika teme chuko mina lajosi halno asro awa minye uye nyangini minta kaun zegere no kera ambargo e kalo woro angoni sera ko kun awa ambanata lajosi malima nyongire malima bi minye ambargo nana kawulisa minye uyunana kana laje ka fo attention era tablo be chiko mina lajosi awa kado minye nyera la e bay ka fo awa premier ministre shogal ko kala maiga ale ko ni fari mandala lajosi ya le norobla ni wolo masri tabado ko koni make awakado sedao mau lu fela ye lu koni min fe min ye gouvernement civil kata se premier ministre civil ma la se ko koni mi kata chuko mina min ye Goodluck Jonathan na manya ka fo yera la ale koni nana anata anana chida anata chi koma segi fo ma min me awa jamana nyema munu be sedao la o kunu kaje la so ono dan loka min ye anganga teme chuko mina anatwete tukun ko kura wala saka kuna fonto dafa mais min fiye soir de mago yusu yi ali indicateur jiro nouveau ale damara ni kumaina nga tiendo enyangini wale taraka bo onga tiendo ambarko bora onga yusu onga ikado oni sedao jamana ma nyemo bena fede odila ono bitalike kala fil laben ko la yusu be eji dowa l'autorité indépendante des gestion des élections o kunye fona be se ka laben jogomina oninga olu maw suwanti o ko bela jile kunga ka jala tige jouer kalo temele fame wati mina na fosisa o ko sama besena o ko be kasenga jala tige oninga o hakina fo sedao mawye o bina kana ko dilaje yalma ay wati mindamo akaseka labenga abedanga jumana awbulu abana yusu alaka hakli nyumande ammo Goodluck Jonathan akakungo nale ani asimingo ni nyuanye usiba koro kumana o alaka ikado ka fo jamana inkulosma yusu nambura ikado ibe shema sidowa shema ikado komini sisi olu ko ni ikado wala ko ni nzeme o ka jira ka fo ko lu tiwu yere eble shema si kono shema si isaka ujumga jogul koro chembe ni ngadama bide Isaka ujim cheme ni ngadama bide echuko belake abora joklu fela utika nywa mfara bia ale rebe msisa abaka soke mama devola ale rebe msisa il était very fatigué il est chez lui maintenant il prend son thé nous ngoro ko mali tutani malte tutango wallahi Yusu malite tota mama ya chia be chi da iba fongo awro de tebane fongo la illustration ya chini continuité ni minge choula segito chauta to fana ba kila de yusu ako nunu mbela jele ko ni farla nyanga coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mamoud Diko Semasi sigida woronata yusu ko ni ajira ka fo ko lu te ka flema ye ikado bureau national fait ko ni meko ko ni gla ka do kelembe mo o ni ya meko nyema koma de bila koy o ko bi kata ta to mina o ka ajira la ka fo ko sente kale kanona do ka nga fara jamaka ani ka do ka fo AG ono baro kanga sigisinga yusu o ko olu konu mefe ku kamo akodala nga ako make bureau national felaire o kamo minyika do ka fo simasi mek sigida woronana olu koni farla nyuanga ka jira ka fo do kara jajiri fasala tenza mabe ama hakilina fo mabe awne ba fo ka kata ni chugo ina antela me mafe nyemo ti anname o bureau national ti anname oni duya me ko bureau ba ikado abidam na fijini ne la yusu olu koni ni kuma imbela jele ko ngofo uye kado enyuanye chama mbake ka faroka anyuanye balemba unana ke amanya mingo ako ni ntenya mingo an labana datanga bokoyi abana
u ye da kɔni tan ka bɔ n'u k'u yɛrɛ ɲini u ye da tan ka bɔ ni kuma jumɛn ye a ko olu ka da tan ka bɔ yen Yusu ka hakilinaw ka ca dɛ fɛn camanba de b'u la min ye k'a dɔn k'a fɔ olu jatelen tɛ olu hakilina tɛ ka ɲini ka dɔn bilen k'o de y'a damana gɛlɛyabaw ye k'o dan bɛ i ka dɔn bureau national dɔrɔn pe ma kelen pe dun tɛ se ka ko ɲɛnabɔ min ye base fana f'u k'u hakili to o la u ka lettre kɔnɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ k'u b'u hakili lajigi fɛn dɔ la n'o ye imamu ka kuma ye o ye jumɛn ye ko Mamu Diko i ka dɔn déclaration dɔ kɛ maa mun i k'a dɔn k'a fɔ n'olu kɔni ntanyana kalo tile 11 12 juillet kalo san 2020 k'a y'a jira i ka dɔn olu kɔ moi seul je ne peux pas Assim seul ne peut pas Choguel seul ne peut pas il faut un minimum de consensus. Ale kelen tɛ se Choguel kelen tɛ se min ye Assim kelen tɛ se fo bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ye nin kuma in fɔ Yusu min ye k'a dɔn Mamu Diko ka nin kuma in min ye k'a dɔn k'a fɔ Semasi communiste olu fana y'i sɔnni sigi nin ko in de kan koyi k'a fɔ ko maa kelen tɛ se ko la n'a farala ɲɔgɔn kan laɲiniw bi sabati ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ dabolo min kan nin waati in na farafarali kuma tɛ sisan ye koyi an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma bonya ani karama kɔnɔna na nga ne y'i jira k'a fɔ k'e b'i tigɛ k'i bila kɛrɛfɛ o hakilina dun bɛ i ka dɔn k'a fɔ i ka tɔndenw na ko kɔni y'a damana gɛlɛyaba ye o de kama olu kɔni y'a jira k'a fɔ CNT k'a kɔnɔ fɛrɛ ka dɔ fara a kan olu tun bɛ fɛ u k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ EJ fana sigili la olu tun bɛ fɛ olu ka cɛden dɔ ka ye a ko kɔni kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ti ka lamɛn min ye ka dɔn bureau national bɛ ka ko k'a kelen pe ta ye a ti ɲɛ min kɔ k'olu kɔni ye ka dɔn da kɔni dan pewu ni k'u yɛrɛ ɲini k'a jira k'a fɔ maa kelen tɛ se ko la n'i b'a dɔn k'i kelen bɛ se ko la a ko fila i bolo koyi parce que b'a ko k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan l'heure est à l'union sacrée autour du minuscule résidu qui reste du Mali. Mali tɔni min tora Mali tɔni Mali tɔ bɛ yen koyi Yusu k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko min ye i k'a dɔn waati sera ten sa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ko kan koyi waati sera ten sa jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na olu kɔni y'o sɔnni sigi o ko kɔni kan k'an ma ɲɛ min kɔ tɛnɛndon kalo tile 5 septembre kalo san 2022 olu fana y'i fara pewu k'a bɔ i ka dɔn bureau national la kungilenna kɔni ɲini ko fɛn min b'a baro k'u n'o fɔ maaw ye yan'o cɛ u ka i k'a dɔn k'a fɔ selili mun bɛ yen sigidaw kɔnɔna na quartier kɔnɔna na 31 sigida 6nan na k'u bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ ɲini Ala k'an kunna diya Ala ka sɔn ɲuman na Igirem Doumbouya éducateur Djironifo ko kaw jimu a ka tiɲɛ seginna ma koyi mun cɛ tiɲɛ kɛ a ye M5 ko kuma fɔ yan k'u tɛ yɛrɛ dama tɛ se ka bɛn a la o kɛra a bɔr'o la sisan Semasi a taara n'a kun ye olu fana bɛ ka ɲɔgɔn fara sisan a yɛrɛ bɛ min na o bɛ cogo di a bɛ te min de la ka so a ye jɛkulu dɔ fɔra o bɛ cogo di e b'o o fana filenkolon cira k'o da kolon fa wala bon difo bɛ jɔn na tɛmɛ laju sa an bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na sisan an ka sugu la a donda kelen ani bɔda kelen an bɛ Segu ɲa Bubakari ɲa an b'u fo Labal ɲa Wara ɲa ani an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Tijani Wan Tijani ɲang an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka musokɔrɔba ɲuman bɛɛ ka dɔn zɛrɛ na nin waati in na Kanya Aja Sanogo an b'a fo ka wale ɲuman dɔn min ye ka dɔn Tanti Jaba ye Madame Sal k'a fo badabada foli min y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye Adam Sisoko ka dɔn maître de ka musokɔrɔba an b'a fo nin waati na ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli na Yusu an ka taa Lajosi min ye an ka dugukolo ko Lajosi dugukolo ko in kɔni a kuma cayara a ɲɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ sariya bolo de ka taa sariya bolo min b'a to a k'a dɔn kabini san jan min ye kɛlɛba min bɛ dugukolo ko la a kɛlɛ i k'a dɔn a bɛ se ka ban cogo min na Lajosi o de kɔnɔna na sa min ye ministère min bɛ yen n'o ye a k'a dɔn ministère de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire Lajosi a k'a dɔn sariya bolo min bɛ yen ni a k'a dɔn o kɔni taara n'o ye numéro 2020-014 BT-RM ni min ye décembre kalo tile 24 san 2020 min bɛ tali kɛ anw ka dugukolo ko la min ye directeur national des domaines
Abdoulaye Diko lajɔ si ye aw k'a dɔn ale de bɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen latɛmɛ wa ale de bɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen a baaraw awa ni k'o bolo da ni minisiri ale ka yamaruya kɔnɔna na lajɔ si anw ka jamana kɔnɔ n'i ye dugukolo ko fɔ dɔrɔn mankan don ko ye lajɔ si dugukolo ko aw k'a dɔn faaliw yɛrɛ bɛ bɔ a la lajɔ si awa ɲɔgɔn lajaba bɛ bɔ a la o de kɔnɔna na ni sariya ma ta sariya min bɛ dankari aw k'a dɔn o balawu la an ka dugukolo ko la a laban awa sɔrɔ min bɛ dugu jɛ an bolo o de kɔnɔna na sa min ye k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn awa dugukolo minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ aw k'a dɔn n'olu kan ka kɛ maaw sigiyɔrɔ ye layisu ye aw k'a dɔn dugukolo ɲagaminaw olu tɛgɛ da o kan maaw aw k'a dɔn k'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen mago bɛ k'u sɔɔri yɔrɔ la layisu ye awa an ka dugukolo dɔw kɔni kɛ bɛ k'a ko u ka aw k'a dɔn jagokun de ye dɔw kɛ bɛ k'a k'u ka diɲɛnatigɛ o taasira ye olu kɔni ta ɲalen kɛ cogo si la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn sariya bolo min bɛ yen n'o ye 57 ye layoso o b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn dugukolo 2 k'o di maa kelen ma lasi awa danbi kari o la fo n'o y'a sɔrɔ i bɛ dugukolo 2 de sa a tɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na i yɛrɛ b'a kɛ i siyɔrɔ ye nka ka aw k'a dɔn dugukolo k'a ta ten dugukolo kɛlɛ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ maa tan ni kɔ i ka a fɛlen b'o bɛɛ ma k'a sɔrɔ min ye mansi dɔ bɛ géomètre bolo n'u nana jɔ yɔrɔ kan dɔrɔn a bɛ yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ bugunatigɛ jira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ e Youssou taara a b'a fɔ ko nin ye Youssou ka titre foncier a banna nka bon ne bɛ jigin gouvernement na waati dɔ la n'a ye dugukolo feerela dɔ minɛ ko dɔ kaso la k'a si kɛ kaso la n'o ko k'a fɔ ko i kan ka nin hakɛ de kɛ hali n'a ye wari bɛɛ sara a ka nin hakɛ kɛ kaso la parce que ni kun tɛ ka bɔ fɛn na ka taa yɔrɔ jan o de bɛ na ni ɲanginibaliya u bɛ ka siran don o de don lajɔ si ɲanginibaliya o de bɛ na ni aw ka dɔn ko caman i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'o tɛ aw ka dɔn i y'a ɲagami e ka kɛ ka misali ye ka tɔw ladi lase aw ka dɔn ko min bolo dalen don min ye aw ka dɔn i n'a fɔ i ni maa ɲɛmaw olu kumana ɲɔgɔn kan a kumana ɲɔgɔn fɛ lase aw ka dɔn maa kelen dɔw yɛrɛ bɛ taa aw ka dɔn dugukolo hectare kelen dɔw bɛ taa dɔw ka dugukolo bɛɛ lajɛlen ta lase aw ka dɔn k'o k'u yɛrɛ ta ye maa minnu sigilen bɛ dugu la a bɛ san caman bɔ o dugukolo k'o tɛgu ka k'u yɛrɛ ta ye lase aw ka dɔn sariyabolo min dalen o sariyabolo aw ka dɔn o ti jɛ n'o ye cogo si la lajɔsi min ye nin ko ye i ka dɔn aw min ye sariyabolo min n'a dara lasi n'o ye numéro 2020-014 PT awa décembre kalo tile 24 san 2020 lajɛ o b'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ yen ni aw ka dɔn olu ye sigida aw ka dɔn olu bɛ jalatigɛ kɛ olu minnu bɛ aw ka dɔn n'olu ka baara yɛrɛ dugukolo ŋanamunuw ye min ye conseil communal b'o la lajɔsi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu lotissement kan ka kɛ lase aw ɲagami min bɛ don o la min ye fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen la lase aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw kɔni bɛ yen dugukolo feere siɲɛ 2 dugukolo kelen feere siɲɛ 4 lajɔsi aw ka dɔn sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni maa o maa e sɔrɔla la i kan ka ɲangi cogo min i bɛ ɲangi ten wa min ye minisiri ka awa maa min bila nin baara la n'o ye aw ka dɔn Abdoulaye Diko ye ale kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin baara ye aw ka dɔn k'i sɛbɛ don a ma nin baara ye a taasira bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min wa ka ɲɛfɔli kɛ ka faamuyali kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa ni maa o maa bɛ yen k'a fɔ e y'i tugu ka nin ɲɔgɔnna kɛ i ni ɲangini min kan ka da i kan o bɛɛ lajɛlen bɛ sariya kɔnɔ ɲangini bɛ da i kan cɛ ni tɛgɛ taara ka dugukolo feere Lajɔsi mɔ k'a feere Youssou mɔ k'a feere Isa Kaba mɔ k'a feere Sedina mɔ dugukolo kelen hali u ka village n'a bɛ ni village b'a bolo u ka so min bɛ a bɛ t'o bɛɛ lajɛlen feere ka na di u ma ala k'an kunna ja n'o ma kɛ ni ko ma kɛ ko ti dɔn nka dugukolo feerew yɛrɛ b'a ko non ko fɛn t'a la Abdourahmane Diko y'ale ka fatiri ye n'u ma dɔw de minɛ k'olu datugu hali sini u b'a la koyi u k'a kɔnɔ kɔni nka avec la complicité c'est-à-dire des géomètres f'u k'olu fana lajɛ n'o tɛ ko mansin bɛ géomètres bolo n'u nana jɔ dugukolo la a b'a jira k'a fɔ ko e Youssou ta don ko nin e ta ye a bɛ n'i lawale la nka dɔw b'u ɲɛ tugu bɛɛ lajɛlen la k'a fili
il fana bɛ wuli ka t'i ka dugukolo ko ɲɛɲini mairie la mairie mɔgɔw b'a ko fɛn t'a kɔ k'a ka ɲi domaine mɔgɔw fana yɛrɛ kuma na olu b'a ko fɛn t'a kɔ k'a ka ɲi kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ de bɛ dabila n'o ma dabila man ɲi Yusu dugukolo ko kungo kibaruya an b'an bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ an ka taa i ka dɔ Sogonikɔ dɛ Yusu n'an taara Sogonikɔ sifin jɛkulu min sigilen bɛ Sogonikɔ ka yiriwa kama a fɔ association des jeunes pour le développement de Sogonikɔ Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ a bilama i ka dɔn a ma ɲɛma n'o ye Alfuseni Balo ye a n'a ka cɛdenw ko bɛ baara la sigida bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na sigida bɛ se ka yiriwa ni sira fɛn fɛn ye o baaraw sigi bɛ sen kan o kɔrɔmasuru ye k'a dɔn sibiri dɔ kalo tile 3 Kalo san 2022 u bɔra ni ka taa espace vert dɔ la Yusu ko min espace vert mun n'o bɛ Sogonikɔ dɔw tɛ fɛ ka dɔn ŋanamu a la wa k'a kɛ groupe feere yɔrɔ ye n'o bɛ groupe électrogène kɔni kofɔ o de kama sifuw farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn sibiri don ni k'a bɔ dɔ wɛrɛ tɛ koyi anw yɛrɛ ka taa nin yɔrɔ in na dɛ Soma taara de ɲɛsin bɛ nin yɔrɔ in mɔ espace in labɛnna ɲinaya san 4 ye gouvernement de y'i jɔ a ko bɛɛ lajɛlen kɔrɔ i ka dɔn miliyɔn 25 bɔ ɲɔgɔn ko ni k'a dilan ka ɲa maaw i ka dɔn u ka se ka kɛ fututa yɔrɔ ye maaw ka taa fiɲɛ minɛ a yɔrɔ la maaw k'u sigi ni ka baro kɛ a yɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔna na a ma dabɔ feerekɛyɔrɔ kama jaa ko commerçant dɔ bɛ bi ale kɛn bɛ ka taa groupe électrogène Yusu ni k'a kɛ o feerekɛyɔrɔ ye dɛ o de kama min ye i ka dɔn k'a fɔ association des jeunes pour le développement de Sogonikɔ olu dɔrɔn ma ta dɛ seede k'i ma ɲɛmaw ani ka dɔn jɛkulu caman u y'olu fara ɲɔgɔn kan sifin jɛrɛ jɛkulu a ye n'an ka taa kɛ nin ko in seere ye gouvernement ye espace in labɛn k'a di an mɔ k'an k'a kɛ fiɲɛminɛ yɔrɔ ye k'an k'a k'an ka barokɛ yɔrɔ ye an k'a k'an ka fotoта yɔrɔ ye nka a ma di ko k'a di jagokɛlaw mɔ dɛ a ma di ko k'a kɛ jagokɛ yɔrɔ ye fɛn min dira ɲɛ san 4 a labɛnna jamana ɲɛmaw fɛ o ka dɔn sigida denw ka yiriwa yɛrɛ kama olu ka se k'u yɛrɛ lafiya min ye ka dɔn forage kelen bɛ a kɔnɔ min ye chaise bétonnama o labɛnnen bɛ a kɔnɔ nka k'olu kɔni dabali de banna ka mun ye a k'a yɔrɔ kɛn bɛ groupe électrogène feere yɔrɔ ye dɛ u y'o kɔni ye o de kama u ye wele fili mairie maaw mɔ commune 6 mairie maaw u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in u ka yele bɔ a ko kan sifinw ka yɔrɔ don sigida ka yɔrɔ de don a ma di k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen da don nka feerekɛyɔrɔ fana tɛ dɛ ko groupe électrogène feere yɔrɔ kɔni dɛ u b'a ɲini k'a dɔn jamana faamaw fɛ u yɛrɛ ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ in kan dɛ a fɔra ko k'a bila minɛn min kɔnɔ a ka t'o minɛn kɔnɔ a kana jɛngɛ fiyewu n'o ye espace vert minɛn ye nka Alfuseni ka dɔ balo n'a ka cɛdenw kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛ n'u sigi ka nin ko in lajɛ nin cogo in na dɛ u n'a sama k'a se f'a seyɔrɔ la min bɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔ min kan k'a k'o la a bɛ k'o la koyi bari sabula u k'ale k'a dɔn k'a fɔ jamana de y'a labɛn ni k'a bila nin cogo in na i ka dɔn sigida maaw kama a ma di feerekɛlaw ma ko jagokɛyɔrɔ don dɛ min fana bɛ jago la nin waati in na n'a bɛ ka groupe électrogène feere a kɔnɔna na Yusu k'a dabɔ t'o kama dɛ a dabɔ kun ye fiɲɛminɛ yɔrɔ ye a dɔw ja ka gɛlɛn sa bwe Yusu a ye nin sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔna na u ka i ka dɔn bibɔli lajosi awakado ni obla agora mbaleta agora ndialeta lajosi awakado ina fo sharabolo mi no daledo no awakado sharabolo numero 09-015 jengalo tlemga ani woro samba flani konondo lajosi awakado minye nyere la a minye amo awakado mamunu be no lu konumbe awakado sarake normalement lajo si olu koni nga awakado minye olu koni miyo olu ubese ka uka fura uta kasoro awagele abate lajo si kasoro gele ayerete minye awakado nyere la ibe kafo awa minye uka sharabulu mimbe noye awakado bisabani nduru lajo si awakado mamunu mbe nolu be assurance maladie obligatoire la lajo si awakado nukangu ka waru sara namo wole ko cotisation lajo si awakado minye nyere la no koni masara inafa nyinde no chugo mina lajo si koni minye avocado awaka furade abitike de bawo na bisara karti langolo be dibolo na bisara
i b'a bénéficier nka ti sara i t'a nafa sɔrɔ dɛ i t'a nafa sɔrɔ lase aw ka dɔ o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔ taabolo 39 o min bɛ yen sa lase aw ka dɔ maa minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔ aw kana maaw kan min ye aw ka dɔ olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ tuma bɛɛ ka jateminɛ kɛ lase aw ka dɔ min ye kalo 6 u bɛ jateminɛw kɛ k'a lajɛ ko taabolo bɛ cogo min na lase aw ka dɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni i ka dɔn n'olu bɛ yen ni u bɛ se ka aw min ye olu ka sira a jɛlen don kanam ta sira la o ye maa minnu bɛ yen n'u u ka aw ka dɔn tubabu ka kuma n'olu bɛ jour la lase aw ka dɔn min ye a bɛ tigɛ na a bɛ di cogo min min b'a bɛɛ sara ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la lase aw ka dɔn maa dɔw kɔni bɛ yen n'o ye aw ka dɔn force armée et de sécurité n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye secteur privé ye kɛnyɛrɛ ye ani aw ka dɔn forobacɛw lase aw ka dɔn min ye dayɛlɛ bɛ kɛ olu ye olu ka hakɛ kɔni bɛ dayɛlɛ fo ka taa se décembre kalo tile 31 san 2025 lase aw ka dɔn san 5 kɔnɔna na o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn min ye a bɛ tali kɛ min ye baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ani contractuels lase aw ka dɔn minnu bɛ baara la ani INPS lase aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka min ye taabolo ye o kɔni o bɛ dayɛlɛ kalo 6 lase aw ka dɔn kanam ale kɔni bɛ a lajɛ k'o bɛ cogo min na lase i n'a fɔ aw bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ lase kalo 6 fonctionnaire civil fonctionnaire de collectivité min ye force armée de sécurité contractuel de l'état lase ani ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ aw ka dɔn kɛnyɛrɛ ye ani forobaca la lase aw ka dɔn min ye ani maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ yen k'a fɔ olu kɔni y'a ye min ye a bɛ magoɲa maa ye olu kɔni bɛ taa aw ka dɔn jateminɛ k'a ko la k'u yɛrɛ ye aw ka dɔn AMO kɔnɔ lajɔsi min ye aw ka dɔn walasa i bɛ se ka furakɛ walasa aw ka dɔn i bɛ fura sɔrɔ a bɛ tagali kɛ mun kan e k'a kɛ min ɲinini e fɛ min ye i k'u ka sariya bato ani waati min kan ka wari sara ani e maa min bɛ wari sara lase aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e kɔni aw ka dɔn e juru man ka k'i la e kɔni i bɛ furakɛ wa i bɛ fura sɔrɔ lase i n'a fɔ a ɲininen don cogo min na nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la a min ye aw ka dɔn AMO maa ɲɛma n'o ye aw ka dɔn général Bubakari Danbɛlɛ a ko aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka AMO sɔrɔ o y'olu haminako ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ jamana kɔnɔ nɔgɔya la o y'olu haminako ye o ye kanam haminako ye o ye aw ka dɔn Mali maa ɲɛmaw baarakɛla bɛɛ olu bɛɛ lajɛlen haminako ye wa min ye aw ka dɔn AMO maa minnu bɛ a la lase aw ka dɔn i bɛ se k'i ka ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ SMS fɛ i k'a dɔn aw min ye ka jateminɛ kɛ min ye aw k'a dɔn i ka sati kan lase ani bɛ se ka taa cogo min na ni ka aw k'a dɔn i ka furakɛliw cogo lase a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ani a bataki kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ baara ka ɲi ala k'an kunnaja ni sɛbɛn a ye nin bɔ aw k'a dɔn sɛbɛn b'a wolo ko Agora i b'a fɔ ko merci Amadu Tumani Ture a y'ale ka initiative di a banna a sɔn tan a banna Yusu ala ka ɲa ka d'a ma amina arabi Yusu i k'a dɔn ko warikaw ka finitigi 49 o kunkanko kibaruya a ko min ye Abijankaw ye ko warikaw Yusu k'u bɛ ɲini k'u ka fili dɔn dɛ walima u y'u ka fili yɛrɛ dɔn ka ban min ye i k'a dɔn kalo 3 bɔɲɔgɔnko i k'a dɔn Mali Tribune kuma mɛn ko ka maaw minɛlen bɛ ni a kɛ gɛlɛyaba ye Mali i k'a dɔn ale ni Korowari ni ɲɔgɔn cɛ maa ninnu minɛlen kun don u minɛlen don ni ka don bɛrɛ la hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn muso saba i k'a dɔn olu kana bilala a ko kɔnɔna parce que b'a ko Alassane Ouattara n'o bɛɛ ka dɔn Korowari maa ɲɛma ko fɔ pouvoir b'ale de bolo bɛ yen k'u y'u ka fili dɔn dɛ ani i k'a dɔn u ye ko mun kɛ jamana kɔnɔ an ka jamana ka vidéo manu masumalen gɔrɔ de filila tɔrɔw ma Yusu Patrikaba ko Lomé n'o bɛ Togo i ka dɔn ale fa b'a ko fɔ ko kibaruya in de kɔni dira kibaruya di kɛnɛ dɔ senfɛ k'a jira k'a fɔ maa saba bɔɲɔgɔnko olu bɛna kaana bila a ko kɔni da la dɔwɛrɛ tɛ koyi Yusu hinɛ anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ jatigiya jamana b'a la ko Demɛtiri Isa Kaba de message ci Moro ma ko k'o di ne ma
o janya 10 mètres i bɛ ko bɛ gɛlɛya i bolo dɛ ni me tɛgɛ da o ɲɛ kan fo ni jɔ tabure bala isa ka ba i bɛ woro sara dɛ o kɔni o liko kɔni ye i k'a dɔn o tɛ den na a b'a ye Yusu an kɔni ka jamana i k'a dɔn an ta biyaw an bɛ hakilina kɛ an bɛ baara kɛ ni olu hakilinaw ye o Yusu min ye an ka ladalakow ye an bɛ hakilina kɛ ni an bɛ olu hakilina ta ni ka don ba la diinɛ maaw a Yusu k'olu ka wuli ka jɔ barika bonyana a ko dala dɛ min ye k'a dɔn maa 3 bɔ ɲɔgɔn ko maa 49 t'u la olu kɔni i k'a dɔn u bila la kalo Yusu k'u kɔni kun minɛlen don u ye kalo caman kɛ ka dɔn kaso kɔnɔna anw ka jamana kɔnɔ fasirikɛba ko ni ɲumanya wale min kɛra anw ka jamana fɛ a Yusu ko dan ma sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw la a ko la dɛ bari sabula min ye k'a dɔn maa 49 bɔ ɲɔgɔn ko ni ye 3 bɔ a la a tɔ to 46 ye wa 3 mun bɔra a la o ye musolakaw ye an y'olu bila olu ka taa so u ka taa ci fɔ i ka dɔn Alasani ye ko jatigiya bɛ anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ ni kɛlɛya bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ muso bonya Yusu an bɛ muso bonya fasirikɛba ko kɔrɔwarikaw a k'olu yɛrɛ sɔnna k'a fɔ a ko da jɛgɛnna olu bolo minɛ da jɛgɛnna u bolo bari sabula u taara taa cogo min na ni san nɛlɛ tun bɛ k'a fɔ a ko teliya u ka bila sa hali sɛ kana wuli ka bɔ a fa kan n'o ko yɛrɛ tɔ nana ye k'a fɔ n ka sɔrɔ cɛ la a fɔ ko bravo Asimi de ya a sɔn tan yakili bɛ Mamadu Awa Gasama la bravo Asimi Yusu nin ko in kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni lakile nin waati in na maa 7 u kɔni ye olu bila ka taa dɔ wɛrɛ tɛ bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na tiɲɛ don a kun ye gwɛlɛya kɔni don ba Maliba ani Korowari ka taabolo dɔw la fo an dɔgɔmuso walima an denmuso min kun furulen bɛ vidéoman dɔ mɔ ale yɛrɛ kun y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka so yɔrɔ ɲini o fasirikɛba ko sigikafɔ de fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fura ye a ma ɲɛ min kɔni kɔ min ye i k'a dɔn ka fɔ Alasani ka directeur de cabinet Sara Soro n'o bɛɛ i ka dɔn Fidèle ko fɔ ale kɔni ye i ka dɔn jɔnko Ala kɔni ko fɔ ko tiɲɛna ko minɛn jɛngɛnna olu kɔni bolo nka min ye Mali ni Kɔrɔwari bila kota ko ye i k'a dɔn ka fɔ teriya sira balimaya sira sigiɲɔgɔnya sira o min bɛ o bɛ to a nɔ la ale bi ko ye anw ye an seko kɔni kɛ ko k'an fɔ ni ka an wale ɲuman dɔn an ye maa 3 mun i ka dɔn ni ka olu labila nka anw y'an sɔnni sigi fɛn jumɛn kan walasa maa ninnu i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu kun labila k'an kɔni kun y'a jira k'a fɔ anw ka Usaini Bolt mun ye kɛnɛ minɛ ni ka t'u da Korowari ni jamana i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigilama b'u nɔfɛ Alasani k'i bolo b'o olu kan ni k'olu bila ka na an ka jamana kɔnɔ an kun y'o kuma kɔni fɔ Yusu o waatiw kɔni na k'a jira k'a fɔ n'olu o bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye k'a bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a fɔ an bɛ yafa ɲini Mali fɛ anw ne fili la ko in mɛ nin cogo in de la an kun m'a faamu an bɛ don min i n'a fɔ bi ko kɔni bɛ ka sen sɔrɔ dɔɔni adamadenya ani i ka dɔn sigiɲɔgɔnya ɲuman ani balimaya n'an dabiyaw olu kama an kɔni i ka dɔn anw ka jamana an bɛ fɛn caman to koyi maa mun kun nana ni ye délégation ye n'u nana ci la i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana faamaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ ko ni Mali bila kota koyi anw yɛrɛ ka fasoden caman bɛ i ka dɔn bɛ sefili la ye tarili de foro camanba de b'an ka jamanadenw caman bolo ye julaw bɛ yen n'o bɛ i ka dɔn feerekɛlaw ko fɔ an b'u fo ni wale ɲuman dɔn Mali ni Korowari bila kota koyi kabini lawale la an bɛ to ɲɔgɔn bolo fo ka taa min kɛ sa